minnu bɛ k'an suit Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na bi an ka bi micro trottoir o bɛ jumɛn kan vérificateur général an ka bi micro trottoir b'o de ka lahaliyaw kan a y'a ka 2019 bilan ta ka taa n'a ye bandaw fɛ yen nɔ donc 2019 bilan kɔnɔna na miliyari 15 de ye a ka jatew jɛ donc a taara ka taa bilan di bandaw ma est-ce que bandaw bɛna se ka nin ko in gérer wa walima a tɛna se ka gérer aw k'an suit tan. Mohamed Doumbia ok Mohamed Doumbia bi an ka bi question min jumɛn de kan an ka vérificateur général a y'a ka 2019 bilan de bɔ donc a ye bilan bɔ ka taa n'a ka papier ye bandaw fɛ yen nɔ miliyari 15 de ye a ka bilan jɛ donc est-ce que bandaw bɛna se ka nɔbɔ o ko la wa walima a tɛna se ka nɔbɔ a la i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o ko la. Ne kɔni hakilina ye mun ye a bɛ se ka nɔbɔ a la barisa mɔgɔ min don danaya de tagara ka d'a kan k'a bila place in na bon ne kɔni bolo n'aw jɛra k'an ka hakilina kɛ kelen maliyɛnw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ a bɛ se ka nɔbɔ a la mais n'anw sigi k'ale fana na ye ten a ka gɛlɛn dɔɔnin ne bolo quoi mais an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ se ka jɔ quoi ne kɔni hakilina de y'o ye. Ok merci kuma ɲɛna. réel yɛrɛ la vérificateur fɔlɔ min tɛmɛna an y'o ye n'o ye Soso ye Sidi Soso Jara o ta kɛra cogo min na ni min filɛ nin ye ninnu ye maa tilennenw de ye an ɲɛ b'u ka baara kɛcogo la u ka vérificateur in u k'a bila en numérité a ka taa arayi kan a kana jɛngɛ a ka kɔ lajɛ a ka taa tiɲɛ de kan quoi cɛ o cɛ bolo bɛ na n'i y'a dun i b'a fɔnɔ tawde ta la bilen o banna mais kasonba bɛ yan ni kasonba tɛ yen n'a wari b'u bolo hali n'a du b'u bolo u k'a busu la un point trait c'est ça que moi je veux président min sigilen filɛ ani premier ministre min sigilen filɛ ninnu nana a kama de u kana mɔgɔ ɲɛ lajɛ u kana mɔgɔ ka kuma mɛn c'est à dire que u k'a fɔ président ye a k'a fɔ vérificateur ye vérificateur kana siran foyi ɲɛ jamana kɔnɔ ko de don Mali ko de don an tɛ taa ko ka taa an ja fan wɛrɛ fɛ bilen jamana in a sɛgɛnna a lajabura lebu kɛra fɛn bɛɛ la Mali la yan a k'o fɔ président ye bon président fana k'o fɔ cɛ ye vérificateur ye ne ka kuma banna. Ok merci kuma ɲɛna. an tilennen kɔrɔ ye. An tilennen ba somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Mohamed Keita. Mohamed Keita. Ok Mohamed Keita an ka bi ɲininkali de vérificateur général min bɛ Mali sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ don Mali kɔnɔ min b'o kunna a y'a ka 2019 bilan de bɔ papier ta a taara di bandaw ma est-ce que bandaw bɛna se ka nɔbɔ nin miliyari 15 in tununi na. Bandaw bɛ se k'a ɲɛnabɔ dɛ parce que bandaw ye Maliden don Maliden ɲuman don a baara kɛ jamana in kɔnɔ bi tɛ parce que maa min ye faso tenni ta ka don a kana k'i bɛ jamana lakana k'i nin di donc fo kana se a ka tila o sɔrɔsiya baara la ala ka a sɔn jamana ɲɛmaya la n'o ye président ye donc bandaw bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Merci kuma ɲɛna. an tilennen kɔrɔ. Awa somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ se i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Nci Sako. Nci Sako. Ok Nci Sako an ka bi ɲininkali de bɛ an ka vérificateur général min bɛ an ka jamana sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ don jamana kɔnɔ o kunna donc a y'a ka 2019 bilan de bɔ miliyari 15 de y'a jɛ a ye papier ta vendredi don a taara papier di bandaw ma min b'an ka cɛmancɛ fanga kunna sisan ɲɛmɔgɔya la a papier d'o ma donc est-ce que bandaw a bɛna se ka nɔbɔ nin miliyari 15 in tununi na. Bon bandaw kɔni a nakun de don ni nana cɛmancɛ fanga kɔni na i nana bɛɛ de kama ni nana nin tununa a bɛ ta e de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ e de y'an bɛɛ ɲɛmɔgɔ an ɲɛ bɛ de la mais n'a tiɲɛna fana an bɛ de dɔn an t'o dɔn o ye fɛn fɛn bɛ o kɔnɔ an t'o dɔn an b'ale de dɔn bi mais a ka kan ale k'i jɔ a jɔyɔrɔ la de fɛn fɛn y'a tunu k'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ nɔ minɛ parce que n'i y'a jateminɛ anw fantanw filɛ nin ye an tɔɔrɔlen don o la ɲɔgɔnnaw de don
parce que ni mɔgɔ green ninnu bɛɛ minɛna k'u datugu dɔrɔn an bɛ lafiya de parce que o de bɛ k'an ta ka dun f'a k'a jateminɛ de min ye k'o kɛ bɛɛ k'a ka baara kɛ ni min ye min siɲɛ k'o minɛ o nɔ kelen na o n'o de ka kan Badaw a k'i jija o kan n'a y'o kɛ kɔni an bɛɛ bɛ lafiya. Ok, merci kuma ɲɛna. An tilen Wa Abedi ne dɔgɔmuso ça va? Ça va, i tɔgɔ ni jamu? Bon ne tɔgɔ ko Cheikh Tidiane Sumunu. Cheikh Tidiane Sumunu. Ok, an ka bi ɲininkali bɛ vérificateur général. A y'a ka 2019 bilan bɔ. Donc 2019 bilan bɔli la miliyari 15 de y'a ka wariw jɛ. Donc vendredi tɛmɛnen a ye papier ta a taara di bandaw ma. Est-ce que ni wari min tununa bandaw bɛna se ka nɔ bɔ a la pour que wari in ka ya? Non bon ne balimamuso ye ɲininkali tɛngun na a diyara n ye a bɔnra ma. Bana bɛ se ka a tɛ se ka nɔ bɔ nin ko la parce que nin ko c'est très très profond ka da mun kan IBK a kan ka ɲininka nin ko la quoi parce que sani ka jɔrɔ i binyɔrɔ la i talonna yɔrɔ min na i bɛ jɔrɔ yen la banaw nana san bon nin ko dɔ man di quoi i m'a faamu wa parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi fo ka yurugu de ban yurugu yɛrɛ de kan ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ o la Mali yɛrɛ de bɛ se ka lafiya o la quoi parce que an Mali kɔnɔdenw an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la an jigi ye bandaw min ye vraiment ne b'a la deli bandaw ka se ka nɔ bɔ nin sɛgɛsɛgɛli la mais ne ma da la quoi mais ala ko de fɛn bɛɛ quoi a tɛ se ka nɔ bɔ a ko la quoi parce que ka da mun kan IBK kan ka n'a ka gouvernement bɛɛ kan ka ɲininka nin ko la IBK kan ka juger de ka juger Mali ko fɛsɛfɛsɛli a k'a bɛɛ ɲɛfɔ fɔlɔ k'a bɛɛ fɔ bandaw ye donc banda bɛ se ka nin recherche kɛ so nin ko ka dun dɛ nin ko c'est très très profond vraiment a ma nɔgɔ a ka ɲɛnabɔ quoi a ma nɔgɔ parce que bɛnkɛlɛya ɲini n'a sen dalen bɛnkala kan o ye man di quoi o ye man di vraiment ne kɔni hakilinata bandaw a b'a ɲɛnabɔ a bɛ bali ne la quoi a b'a ɲɛnabɔ a bɛ bali ne la n kɔni ma tigɛ a la dɛ vraiment hɔrɔn don kankelentigi don an yɛrɛ fa don ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a mɔden bɛ se ka ne yɛrɛ bɔ vraiment a ka ɲɛnabɔ a ma nɔgɔ ya parce que temps b'a bolo temps janba tɛ quoi a temps man jan quoi ya n'a sɔrɔ n'a temps tun ka jan vraiment ala bɛ se ka fara kan a bɛ se ka ɲɛnabɔ quoi mais a temps man jan ya ɲɛnabɔ ma nɔgɔn dɛ fo ni ala yɛrɛ bɛna ka sebaga yira a ko la quoi ya ok merci kuma ɲana. An tile. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Awa Darame. Awa Darame. Ok Darame, bi question mi vérificateur général le kan min b'an ka jamana sɔrɔ fɛn fɛn bɛ don jamana kɔnɔ o kunna donc a y'a ka 2019 bilan de bɔ miliyari 15 de y'a jɛ vendredi tɛmɛnen ani président ye ɲɔgɔn ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a n'o ye ɲɔgɔn ye donc a taara papier ninnu di cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma est ce que o bɛna se ka nɔ bɔ nin wari tunun in na? Ne ba Mali ko don dɛ mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a la fɔlɔ an kɔni b'an sigi k'a lajɛ n'a kɔni ye nɔ bɔ a la a ka ɲi an kɔni ka hakilina o ye. Merci. Ça va ne ba I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Cheikh Bukuta Kuyate. Cheikh Bukuta Kuyate. Ok an ka bi ɲininkali ye vérificateur général a b'o de kan a y'a ka 2019 bilan bɔ donc 2019 bilan bɔli la miliyari 15 de y'a jɛ vendredi don ani an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye bandaw donc a taara papier d'a ma wari min tun ne filɛ bana u bɛna se ka nɔ bɔ a la? Ne hakili la a kan ka se ka nɔ bɔ a la parce que wari o wari n'a taara ka don ko min da fɛ a papier bilalen kan ka sɔrɔ yen minnu y'a ta olu tigiw kan ka dɔn est-ce que i y'a faamu normalement a kan ka se ka nɔ bɔ a la ne kɔni bolo a kan ka se ka nɔ bɔ a la parce que ni wari taara jamana kɔnɔ a tora da mun fɛ olu bɛɛ bɛ yen nɔ olu papiers bɛɛ déposelen bɛ yen normalement a kan ka se ka nɔ bɔ a la inchallah. An tilen fa. A b'a ni tile yɛrɛ tilenna. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Burama, ne jamu Sisɔgɔ. Burama Sisɔgɔ. Ok an ka bi question mi vérificateur général le kan min mi jamana wari fɛn bɛɛ bɛ don sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ don jamana kɔnɔ kunna
donc a y'a ka 2019 bilan de bɔ vendredi do a taara n'an ka président ye ɲɔgɔn ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye donc est ce que cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bɛna se ka nɔbɔ ni miliyari 15 min tununa sisan a ka bilan na a bɛna se ka nɔbɔ a la. bon ne ka faamuyali la président bɛ se ka nɔbɔ a la parce que an ye fɛn minnu fɔ ka tɛmɛ wagati la ne baara bɛ kɛ baarakɛla n'i y'a dɛmɛ baara bɛ kɛ mais n'i m'a dɛmɛ n'i ko k'a fɔ bon ne nin kɛ n'a munumunu na ne yɛrɛ ta bɛ sɔrɔ a ko la donc a bɛ ɲɛ cogo o cogo e tɛna se k'a dɛmɛ o wale kan kɔntɛ Bandaw ye mɔgɔ min ye an ka danaya b'a kan sisan denmisɛnninw t'a dɔn mais an b'a dɔn sabula ni président Musa ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn mɔgɔ min don rigueur b'a la n'a ye fɛn min minɛ a bɛ nɔbɔ o ko la n'i y'a bila ne yɛrɛ ma Bandaw bɛ nɔbɔ nin ko la mais f'a ka dɛmɛ n'a ma dɛmɛ a kɛ man di ka nɔbɔ nin ko in na sabula jamana kunkanko la mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka baara kɛ u tɛ sira d'i ma i ka baara kɛ sabula u b'a tiɲɛ k'a d'i ma kɔntɛ n'u ye Bandaw dɛmɛ baara in na a bɛ nɔbɔ a ko la parce que n b'a dɔn mɔgɔ min don homme de rigueur don il est franc il est honnête donc o baarakɛla de don kɔntɛ a démission min randi a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan nɔ anw tile don mais bidenw tile tɛ parce que anw b'a dɔn i y'a faamu donc n'u ye président kɔni dɛmɛ a ka baara in na a bɛ nɔbɔ ko in na bon an bɛ Ala deli a ka se ka nɔbɔ ko in na parce que jamana tɛ mɔgɔ kelen ta ye bɛɛ jɛ don n'a fɔra mɔgɔ kelen b'i da jamana wari kan faso wari kan mɔgɔ bahirika fo ka taa se miliyɔn ma k'o wari dun k'i sigi ko ko tɛ b'o la a ma ɲi jamana tɛ taa ɲɛ an tɛ bɔ nɔgɔ la o tuma an bɛ segin an kɔ de donc an bɛ Ala deli Bandaw ka se ka ko bɔ nin na n'a y'a daminɛ mɔgɔ k'a sɔrɔ min b'a dɛmɛ ka ko bɔ nin na a faso wari ka segin a nɔ la yaasa an ka se ka pata o de tun ye ne ka kuma ye. Sisoko kuma ɲɛna. Awan tile. I tɔgɔ ni jamu? Boubacar Jara. Boubacar Jara. Ok Jara. An ka bi question min vérificateur général de kan min b'an ka jamana sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ don jamana kɔnɔ kunna donc a y'a ka bi 2019 bilan de bɔ 2019 bilan bɔlen vendredi do a n'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye Bandaw jate y'a dɔn k'a fɔ ko miliyari 15 o de ye wari jɛ miliyari 15 o de ye wari jɛ est ce que Bandaw bɛna se ka nɔbɔ ni miliyari 15 in tununi na. Bandaw bɛ ko la a kan k'a banba ka nɔbɔ nin ko in na parce que miliyari 15 o tɛ miliyɔn 15 yɛrɛ wala o tɛ wa 15 ye hali o tɛ dɔrɔmɛ 15 ye a kan k'a banba ka dingɛ in segin u y'a dɔn womisɛnnin minnu fɛ u k'a labɔ ka d'a ma a kan k'i banba o de la tiɲɛ yɛrɛ la parce que miliyari 15 a nafaba de bɛ Mali kɔnɔna la hali n'i y'a ta k'a jateminɛ yɛrɛ mɛtiriw ka grève fɛn fɛn bɛ kɛ o miliyari 15 in bɛ se k'a dɔ gérer a la a tun b'a gérer fo k'a tɔ yɛrɛ to hali docteur ka grève minnu bɛ kɛ a tun bɛ se ka olu dɔw fana gérer a la ne kɔni hakilinata o de sisan nɔ a kan k'a woloma k'a labɔ minɛ. Merci kuma ɲana. An tilen m'an tilen. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Boubacar Bagayoko. Boubacar Bagayoko. Ok an ka bi ɲininkali bi vérificateur de kan min b'an ka jamana sɔrɔ min bɛ don an ka jamana kɔnɔ o kunna a y'a ka bilan bɔ 2019 ta miliyari 15 de y'a jɛ vendredi tɛmɛnen a n'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye Bandaw a y'a yira la k'a fɔ ko miliyari 15 de ye wari jɛ est ce que Bandaw bɛna se ka nɔbɔ ni wari miliyari 15 in tununi na. Bon tiɲɛna an y'an jigi kɛ ale min ye k'a choisi k'ale ye sɔrɔsi kɔrɔ ye ale bɛna se ka na mɔgɔ fɛn fɛn wari dun Mali kɔnɔ pour que ka se ka jamana nafolo k'a labɔ an y'an jigi k'ale il va mériter bon fo sisan mɔgɔw bɛ ka min fɔ ani mɔgɔw bɛ ka min ye ayiwa bien vrai que a sigi kuma ma mɛn et puis n'i sigi kuma n'i bɛ fɛ mɔgɔw ka sɔn i ye jamana nafolo dunnaw n'u y'u ka dossier ta a fɔ procureur k'u ka dossier ta ni u nana fɔ ta dɔwɛrɛ t'a la o musala kuma tɔlen kɛn t'a la e jamana nafolo dun i b'a sara ou i b'a kaso de kɛ point a y'a fɔ o vérificateur y'a fɔ o vérificateur m'a fɔ o ni a dɔnna k'a fɔ i y'a kɛ ni i yɛrɛ fɛnɛ nana fɔ i b'a sara cogoya min na i b'a fɔ n'i y'a dɔn i tɛ se k'a sara kaso fɛnɛ bɛ yir'i la donc an kɔni an y'an jigi k'ale ye ka sɔn a ye ko ale bɛna nɔ bɔ ko la mɔgɔw bɛ k'a lajɛ a bɛna
san kelen ni kalo 6 min kɛ 18 mois min kɛ n'a m'a kɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ fo ka buru fiyɛ a tɔgɔ tiɲɛ a b'a ta dɛ parce que mɔgɔw dar'a la de k'a kɛ transition président ye n'a dun kɛr'o ye a ka san kalo 18 kɛ a ma nɔbɔ ko la donc a bɛ mɔgɔw ban sɔrɔsiw ye a bɛ mɔgɔw ban civiliw ye parce que o la hali ni transition wɛrɛ kɛra mɔgɔ ka ladeli to ye mɔgɔw b'a fɔ ko k'an mɛnna nin na sa transition ko la an mɛnna nin na bandaw nana yan ale de tun bɛ Musa Tarawele kɔ an y'o ye k'a dɔn k'a fɔ bi sɔrɔsi ni fɔlɔ sɔrɔsi kelen tɛ n'a fɔra ko bi fɔlɔ sɔrɔsiw k'olu bɛ ka essayer ka fɛn dɔw kɛ mais sɛbɛko tɛ donc dɔwɛrɛ tɛ n'a y'a dɔn n'a tɛ se a k'o fɔ n'a bɛ se a k'o fɔ mais mɔgɔ si dalen t'ale la fɔlɔ parce que mɔgɔw t'ale jogo dɔn n'a sɔrɔ n'a tɛ ko minɛ ou bien n'a bɛ ko bila c'est a dunanama de don bon mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a kan k'i b'a fɔ ko a tɛ se ka nɔbɔ mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a kan k'i b'a fɔ k'a tɛ se ka k'a bɛ se k'a kɛ mais n'a y'a kɛ a kɔni a bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ mais n'a m'a kɛ tɔgɔ goman a b'a sɔrɔ dɛ donc o de la ne bɛ min fɔ a ye cɛ o cɛ ye Mali wari dun walahi a ka wuli a k'a jɔ a k'a tigi labɔ mais merci kuma ɲɛna an tilen an tilen ba i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Burama Sisoko ok bi question min vérificateur général le kan min b'an ka jamana sɔrɔ fɛn bɛ don jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔya kunna a y'a ka bila 2019 bilan bɔ miliyari 15 de y'a jɛ vendredi tɛmɛnen cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye a y'a yira a la k'a fɔ miliyari 15 de bɛ wari in jɛ est ce que cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a bɛna se ka nɔbɔ o wari tunu in na ne ba i ka nin question diyara n ye trop mais a yɛrɛ b'a dɔn a kan ka nɔbɔ nin ko la de nin wari bɛ ɲini de o olu yɛrɛ b'a dɔn u yɛrɛ bɛɛ b'a fɔ sisan ko fantanya bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ tila ka taa k'a fɔ ko nin wari bɛ se ka tunu o bɛ se ka tunu cogo di u y'a bila yɔrɔ min na u b'a labɔ de o sinon Asimi ni premier ministre ni fɛnw u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka nin ko in ɲɛɲini di ɲɛma jɔlen na pour que cogo min na nin wari bɛ se ka ye cogo min na mais sinon bɛɛ b'a dɔn fantanya bɛ Mali kɔnɔ ko nin wari ka tunu a ma nɔgɔn ne ba ouais o ye na kuma ye merci kuma ɲɛna somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu ne ye Vie Kɔtigi Tarawele ne ye animateur ye sigida kunkan radio Jigifa FM John Communication o animateur de ye ne ye voilà ok an ka bi question min vérificateur général le kan a y'a ka 2019 bilan bɔ 2019 bilan bɔlen miliyari 15 de ye wari jɛ vendredi tɛmɛnen a n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye donc a y'a yira la k'a fɔ miliyari 15 de bɛ wari jɛ est ce que an ka président bɛna se ka nɔbɔ nin wari tunu ko in na voilà n balimamuso n'i ye ɲininka o la n bɛ se ka dɔɔni fɔ a la parce que jamana nin yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na nin bi a bɛ fɔ jamana nin ma diɲɛ bɛɛ k'a fɔ ko an ka to sariya kɔ o ye Mali ye mais diɲɛ bɛɛ fɛnɛ sariya tɛ bato yɔrɔ min na fɛnɛ o ye Mali ye an b'o fɔ kun jumɛn na mun bɛ dunun kɛ n'a fɔra ko ka nɔbɔ ko k'olu ɲɛɲini dɔw b'a fɔ k'a fɔ nin fanga tɛna nin bɛ ka ɲɛɲini ko ɲɛngo don anw ko k'a fɔ anw bɛ sariya kɔ sariya tɛ bato a bato cogo la mun b'a dun a dɔw bɛ bila kanta la ne ko a tɔgɔ ye suruku ma k'a fɔ ko n bɛ sogo di e ma sini ni sogo ma ye suruku bɛ to kasi la jamana nin kɔnɔ ni wari dunna anw bɛɛ b'a fɔ a dunna wa a wari sarala an t'a mɛn jamana ninnu kɛcogo ye a ka gɛlɛn an b'a fɔ k'a fɔ bandaw tɛ dɔ nɔbɔ a la mais n'a y'i k'a ji kan ne ma dala k'a fɔ n'a ji bɛ se k'a jɛ parce que an yɛrɛ bɛ ka mɛn kunnafoniw caman na olu mun ye fanga ɲɛbila fanga ye bi n'u bɛ ka fanga la tɛmɛ kɛ mɔgɔ caman b'a la bi o t'u fɛ yɛrɛ donc n'i ko k'a fɔ ko o kana fɛn vérifier bi jamana yɛrɛ dun tɛ basigi la fɛn caman bɛ yen u kunkolo bɛ yɔrɔ min na a ɲagaminen yɛrɛ de don kuma tɛ k'a fɔ ko ka nin ko nin ɲɛnabɔ parce que kalo san 2 ni dɔɔnin de b'u bolo n'a y'a ɲɛnabɔ a ka d'an ye vérificateur a ye hakilila ɲuman kɛ mais n'a sera k'a ɲɛnabɔ mais ne kɔni ma dala ni k'a fɔ ni an ka fangala tɛmɛ mɔgɔw bɛ se ka nin ɲɛnabɔ n'a ɲɛnabɔra a kɔni ka d'an ye hakɛto b'a kan merci kuma ɲɛna